Bamako ana lamini cɛ fara muso ka denmisɛnnin mabakɔrɔ Bakari Tarawele ni y'an sigilen kunnafoni bala kɛnɛ kan waleɲumandon foli bɛ ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ maa minnu bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Bakari an b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen bisimila kunnafoni bala Bakari sɛbɛnnikɛla n'o ye kalimuta baw ye olu de ka magwan don Bakari ni ka wulikajɔ kɛ ji sanfɛ kulu sanfɛ ka siɲɛna kɛ Bakari ni k'a sɛbɛn n'olu tilala ka ban o y'olu ta bannen ye anw de b'an ka nafolo bɔ ka don a la Bakari ni k'a kalan dɔɔni Allah kumabaw nin ka tɛntɛn Bakari min ka di jamanadenw ye nin k'o ta ka fasiri sɛbɛn kɛ n'o ye Bakari ba ye k'a fɔ kunnafoni balan filɛ nin ye nka baara in tɛ kɛ maa saba baara kɔ bi sɔgɔmada na nɛgɛ kɛrɛfɛ juru bɛ Jibi Jakite bolo Bakari Tarawele Buwa Jabate an ye bi kunnafoni tugu ye daa sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔnnin bɛɛ e ko cogo di k'a fɔ Jibi ye a ka fiɲɛ bɔ an sen o bɛ bɛn Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Buwa Jabate naamu super biton ka nin fɔli duman in jɔnko ala a bɛ maa ɲɛnafin bɔ hali n'a sɔrɔ a ma kɛ anw tile la jɔnko ala n'i y'a lamɛn waati a bɛ nisɔndiya Bakari Tarawele i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ bɛɛ lajɛlen wuli kuma i ka sɔgɔmada ye lundi fana maa min ka sɛbɛnni don a tɔgɔ ko Abilayi Jara lo a y'a yira k'a fɔ Bakari min ye hali bi min ye kirikara wacikara i b'a ye k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw ani bamanciw Bakari Tarawele an karilen bɛ ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko ni kɛlɛ ma kɛ seba tɛ dɔn Bakari kɛlɛ yɛrɛ fana man di sataw bɛ sa jogintaw bɛ jogin Bakari bolitaw bɛ boli wa minɛtaw yɛrɛ fana bɛ minɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye bamanciw ye n'o ye coordination des mouvements de Lazawadi Bakari i b'a fɔ n'i da cɛmancɛ bamanciw ka tɔn don a ko maa minnu ye Mali bilisa ɲagami Bakari Mali bila sen samara kɔnɔ ni ka Mali kɛ fitinɛ jamana ye ni ka Mali kɛ ɲɛdɔnna jamana ye cɛ tɛ muso tɛ sema maaw dɔ n'o ye i b'a ye k'a fɔ an ka burudamɛw ye Bakari ka taa bila maa minnu yɛrɛ fana hakilina jugu ta ni ka du ka burudamɛ jɛrɛjakulu tɔn na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye fɛn fɛn ye namasuruku nɔfɛ dibi la o bɛɛ lajɛlen y'a denw ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye MINUSMA ye Bakari tigɛnɔbila min kɛra olu ni an ka jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana yɛrɛ ka laɲini kɔnɔ n'o de ye MINUSMA k'an ka jamana bila Bakari k'a sababu kɛ mun ye a nana min kama a jɔsen man ngolofa n'a dun ma k'a fɔ k'a jɔsen man ngolofa a n'a mun de ɲini an ka faso Mali kɔnɔ Bakari ni ka dumuniw dun fu la ka Mali nɔgɔ fu la ni k'u denw caya an ka jamana kɔnɔ fu la u k'u ka minɛnw cɛ ka bɔ Mali kɔnɔ anw ma dɛsɛ an yɛrɛ kɔrɔ an ma tigɛ an yɛrɛ la an sɔnnen don an yɛrɛ ye wa n'u taara ka bɔ yen Bakari b'a ye k'a fɔ an bɛ an jɔ an cɛ jɔyɔrɔ la Bakari o baara de daminɛna sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye bɛri ye Bakari b'a ye k'a fɔ o kan na bilali Bakari min kɔni bamanciw o ma bɛn olu ma fiyewu leere o kɛrɛbɛ tɛ Gundamu Okusago Bakari nin bɛɛ lajɛlen bɛ Mali kɛlɛkɛcɛw bolo an bɛ don min na ko bi a ko n'i ye ko taabolo lajɛ n'i y'a lajɛ kan 12 de bɛ MINUSMA bolo u y'a yira k'a fɔ a kelen o kelen a bɛɛ lajɛlen bɛ di Mali faama ma Bakari foyi tɛ ta ka di maa wɛrɛ ma sɛbɛnnikɛla ko o de ma se ka bɛn abada ni bamancitɔn ma min ye sema n'a jɛɲɔgɔnw ye jezimu wo min ye jenimu wo Bakari nin bɛɛ lajɛlen ye bamanci kulukulutɔnw ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye anefisi ye Bakari o kan o labilali Bakari b'a ye k'a fɔ da don n'o baaraw la min ye bamanciw ye u tɔnsi wulila ka jɔ kɛlɛw min kɔni olu ka kan olu ka yɔrɔ Bakari ko Mali armée sen n'a donna ye k'u bɛ tasuma wuli an na sɛbɛnnikɛla ko n'u tun b'a dɔn u t'a fɔ Bakari tasuma in a wulila olu de la sabu n'i y'a lajɛ u ye bamanci mun bɔn kɛnɛkisɛ jɛ kan Bakari u n'u ka kalasiniw u n'u ka AK-47 Bakari u n'u ka blendew ye o n'a ta o ta min ye Mali armée ye an ye tigɛ d'u la sɛbɛnnikɛla ko i b'a dɔn dugawu de ka dugawu minɛ na wulibali don dɛ namasuruku ka dugawu minɛ na walayi wulibali don ani tinbaw ani n t'a sidɔn minnu safiyɛntɔ dahirimɛ bɛ Ala bolo minnu dalen bɛ cɛncɛn kan u t'a dɔn u b'a dun cogo min na dɛ u filɛ ne ka san kelen sogo de sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko Bakari n'i y'a lajɛ Mali armée u ye kɔnfan wuli k'a kunda anefisi kan Bakari ko janjo jara n na n'i y'a lajɛ min ye bamanciw ye minnu kan ka sa olu sara minnu kan ka minɛ olu minɛna minnu yɛrɛ fana kan ka jogi Bakari olu fana joginna a ko n'i y'a lajɛ min ye sanfɛkurun ye n'o ye an ka avion ye n'olu y'a munumunu k'a fili ka ca
bari u bulubato u b'u kundanga kɛlɛkɛcɛw kan olu b'u minɛ k'u kunci k'u dafara sɛbɛnnikɛla ko bari n'i ye ko taabolo lajɛ a ko min kɔni kantigɛli muru ye i b'a ye k'a fɔ o de datuma b'an ka kɛlɛkɛcɛw bolo u ye maa min kantigɛ u tigɛ kora maa min joli la Bugari k'a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ kɛlɛ bɛ taa kuncɛ waati min na min kɔni Anifisi y'a bila la an ka kɛlɛkɛcɛw ka wasa kɔnɔ a ko min ye Mali faama ye Mali armée Mali cɛminɛcɛ Bugari u y'a fɔ u y'a kɛ min ye Anifisi ye ko ni cɛ min y'a jɔ u ɲɛ u b'o disi fara ka taa sigi o kɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi Mali armée de bɛ munumunu salo la Anifisi n'a lamini na Bugari o t'a dɔrɔn ye dɛ u ni Kidali dugukɔnɔna cɛ sabu ni Anifisi lajɛ ale bɛ Kidali marabolo fɛ o tuma tɔ tora panko kelen ani ɲɛ waawa ye min ye Bamanju ye u ye réplique kɛ n'o fɔra ka ban o de ye ka kɔsegin boloda ni ka t'u kolokolo Kidali dugu kɔnɔ bi Bugari n'i y'a lajɛ Kidali dugu kɔnɔna da bɛ maaw ye Sunatu ye Jatigɛ bɛ yen Kamanagwan bɛ yen an b'a kɛ cogo di bɛ yen kɛlɛ sera Soforokun na Marwayasa dɔn t'o la bilen min ye Mali kɛlɛkɛcɛw ye u bolo ko tulonkɛ don Bugari a nana ye k'a fɔ tulonkɛ t'a ko la bilen sabu muɲu kɔni hakɛ bɛ o la Bugari min kɔni ye Mali kɛlɛkɛcɛw ye u y'a yɛrɛ k'a fɔ min ye kunu tile kɔnɔna ye an ka sanfɛ pankuru n'o ye munumunu salo dɔ boloda Bugari min kɔni kilomètre 30 dɔrɔn u ni Kidali dugukɔnɔna cɛ Bugari b'a ye k'a fɔ u taara mugu yara tuguni Bamanju kan sɛbɛnnikɛla ko Bugari min kɔni o munumunu salo ye i b'a ye k'a fɔ u y'o boloda min kɔni jugu ye u tun bɛ cɛncɛn kannaw la tuguni Bugari u taar'u ka hakilina jugu sabu u tun bɛ lajɛ dɔ la n'o ye réunion ye Bugari k'u taara mugu jugu de fili u kan tuguni ni k'u bɛɛ lajɛlen kɛ i b'a fɔ ko charbon o tɛ kojugu dɔn charbon dɛ u ɲɛna k'an bɛ 2012 de la k'a sɔrɔ an bɛ ka avancer Bugari n'an ma kari ɲɔgɔn na seba tɛ dɔn ne y'o f'i ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ Bugari ko kunu janjo tuguni an y'o ŋanaya sɔrɔ o kɛra dugu min na o dugu de tɔgɔ ko Ansarmani ale ni Kidali dugukɔnɔna cɛ kilomètre 30 ye min ye Mali armée ye an ye sebaya kura sɔrɔ tuguni a tɔ tora dɔrɔn panko kelen ni ɲɛ waawa ye a ko min ye Agel Hawk ye Bugari an tɛ ɲinɛ ko u ye ko min ta k'an ka kɛlɛkɛcɛw sɛgɛrɛ Bugari min ye Kidali dugukɔnɔna ye an tɛ ɲinɛ o fana kɔ jamana premier ministre n'o ye Musa Mara ye ale ye taali min kɛ u ye min ta k'an ka kɛlɛkɛcɛw sɛgɛrɛ Bugari tajuru sara bere ale da ka farin dɛ n'i ye min kɛ cɛw tatɔlɔ la wa min kɛra Agel Hawk o sanja n'u minɛ u kan k'u da tɛ k'u tɛgɛw siri kɔ k'u da k'u kantigɛ foyi tɛ bɔ a la ka shariko ma yɛlɛ kɔ k'u nɔni kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ Ablaye Jara ale ka sɛbɛnni don Ablaye Jara ka fara indépendant mɔgɔw kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo Bɔjabate ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Mali Tribune Mali Tribune nin ye maa min ka fasiri ye ayiwa ka jɛ k'a sɛbɛn nin ye olu ka wulikajɔ ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko min anw ka forces armées maliennes ani coordination des mouvements de l'Azawadi ko n'a jala k'a bɛ se fila o hakili la k'an bɛ san 2012 la ka taa sɔrɔ an bɛ 2023 la n'i ye ko in ta k'a lajɛ ko o du joli don min ye ni sema maaw ye n'u ma kule k'a bɔ o du kɔnɔna na n'o kɛlɛcɛ minnu bɛ jamana to a la n'olu dudenw u ka dudenw bɛ faga nin cogo la ta manamana ko la ka taa sɔrɔ la drogue feere marifa feere maanifinw bɛ babali u bolominɛw bɛ minɛ u la se tɛ u ye a fɔ yɔrɔ tɛ u bolo kabi san 2013 ka na bugɔ sisan la san 10 n'i y'a lajɛ sema ko a ma jakile jamaw na wa n'i ye anw ka jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ lajɛ n'o ye transition ɲɛmɔgɔw ye min b'a ɲɛma n'o ye colonel Asim Goyita ye fangabulon camancɛla fangabulon ɲɛma ni o ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye ka fara sɔrɔdasi 5 tɔw kan ninnu bɛɛ lajɛlen y'u fanga kɛ kelen ye k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bawo min ye babalikanw ye u t'an bɔ an cogo la min ye anw ka wulikajɔ ye an fɔlɔla ka ɲɛsin fɛn min ma u ko ten ko fɛn min ma kolon to ko yalima u bɛ kolonkala to wa min ye barikani ye k'o gɛn fo ka wulu su a nɔfɛ a taalen kɔ an y'a ye halisa nimisuma wasa min ye minisuma ye diɲɛ seleke naani tɔnba sɔrɔdasi minnu bɛ yan k'olu fana gɛn n'u ma gɛn anw b'a la ka fɛn min laɲini n'o y'an ka jamana ka se ka don bɛrɛ la k'a kɛ anw sago ye o tɛna ɲɛ sɔrɔ o hakilina min fana filɛ minisuma sira dila a ma sira dilen ko a ma min ye décembre kalo nata ye tile 31 san 2023 ko o b'a sɔrɔ minisuma ka minɛnw ni kosow farala ɲɔgɔn kan a y'an ka jamana to an ye wa o hukumu de kɔnɔna na bɛnkan min n'o tɛmɛ bɛ
MINUSMA ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnya Nations Unies min kɛla sababu ye k'u bila ka na o ni anw ka jamana ɲɛmaayaso ni ɲɔgɔn cɛ ko o de ye MINUSMA bɛ kan o kan kɔnɔna na n'o ye sɔrɔsiw dagayɔrɔ ye u taga o taga o kɛ o kɛ ka kan o kan bila min ye anw ka forces armées maliennes ye anw ka ŋɔna ninnu olu bɛ yen minɛ o min kɔni daminɛna i b'a ye a ma daminɛ bɛɛ b'a dɔn ko hɛrɛ tun t'a kɔnɔ wa min ye sema maaw ye n'o kun y'a dɔn u t'an dakɔrɔ bɔ bawo aw ni mɔnɛ min sigilen don o mɔnɛ n'Ala sɔnna ma a bɛ bɔ fana wa kunnawolo bɛ sɔrɔ min ye bɛri ye o kan minɛna min n'o o bɛ Tɔnbukutu mara fɛ o fana bɔlen koyi n'i ye kan wɛrɛw fana ta k'a lajɛ ANEFIS o min kɔni kɛn bɛ ka sunɔgɔ tigɛ ka bɔ an bɛɛ lajɛlen ɲɛ na n'an bɛɛ lajɛlen hamina y'o ye Kidali ka se ka don bɛrɛ la k'a kɛ anw sago ye hali n'o man di maa min ye i bɛ se ka taa ni jamanaden sɛbɛn wɛrɛ b'i bolo i bɛ yɛlɛma ye n'o tɛ kɔni Kidali o bɛ fara Mali kan wa yɔrɔ wɛrɛ minnu bɛ yen n'o kɛn bɛ sema n'a nɔfɛmaw ka zolen dayɔrɔ ye a bɛɛ lajɛlen daminɛni k'a don bɛrɛ la bɛɛ lajɛlen b'a kalama sɔrɔdasi a takun ye fɛn min ye o de ye jamanadenw n'o bolominɛ lakanali ye wa sɔrɔsiya fini tɛ don ni taabolo dɔw tɛ o taabolo fana u bɛ a sira tɔ latili wa n'i ye coordination des mouvements de l'Azawadi u ka wuli ka jɔ lajɛ k'u ka ɲɛdɔnya a barika t'a fɛ ka bonya wa u kɛn bɛ k'u dogo hakilina min kɔfɛ o de ye san 2014 hakilina minnu bɛ yen ni bɛnkan sɛbɛnw tɛmɛna accord de paix d'Alger o min sɛbɛnfura kuma kun fɔlɔ o taara kɛ Algérie jamana kan wa n'i y'a lajɛ sɛbɛnfura tigɛnɔbilali o nana kɛ Ala ma ɲinɛ El Hadji Ibrahim Boubacar Keita o ka fanga waati kɔnɔna na n'o y'a ka mandat fɔlɔ ye san 2015 wa n'i y'o fana lajɛ min ye sema ye a kun jira la k'a fɔ maa o maa bɛ yen n'e bɛ yɔrɔ la n'o ye mamurudilenjɛkuluw ye n'o ye marifatigi ninnu ye ko i ka to i ka yɔrɔ la nka min ye anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye ninnu nana k'a fɔ rectification de la transition o kɔrɔ de ye fɛn minnu jɛngɛlen don k'u bɛɛ lajɛlen latile o dɔ b'a jira k'a fɔ min ye accord min n'o tɛgɛnɔbilala a ma fɔ ko accord tɛ yen koyi nka min ye référendum ye o min bɔra ka kɛ k'an ka jamana sariya sunba ni k'a yɛlɛma k'an bila 4ème république kɔnɔ taabolo minnu bɛ yen n'o kɔni n'an kun banban b'o kan n'o t'anw ma hɛrɛ ye anw kɔni y'o fili an kɔ n'i y'a ta k'a lajɛ sema n'a nɔfɛmaw jeunes ye yɛrɛ ɲumanna fo ka taa se GSM ma n'u b'u yɛrɛ ɲini u b'u yɛrɛ ɲini n'u t'u yɛrɛ ɲini u ka u sen kɛ k'u yɛrɛ dɛmɛ waasa n'o tɛ marifa nɛgɛ a tɛ maa dɔn marifa nɛgɛ n'a wulila nin ye nin ye nin ye jugu ye ɛlɛ ni marifa b'i bolo ni marifa tali man kan o kɔni tasuma bɛ da i tigɛ o fana bɔlen koyi min ye fasolilikɛlaw ye u y'a jira k'a fɔ o ye maa dɔ hakilina ɲini u kɔni n'o ye Musa Jɔnbana ye Musa Jɔnbana ko ale ye maa hakili feerelen politiki sira fɛ ale kɔni y'a ka hakili feerelenya kumaw fɔ k'a bin a y'a jira k'a fɔ kan ninnu an ka forces armées maliennes k'a bila a kunkolo la kan ninnu si tɛ minɛ hɛrɛ kɔnɔna na bawo min ye sema n'a nɔfɛmaw ye nin kun kɛn bɛ olu ka dibɔkɔlɔ ye min kɔni u sigi b'a da la maa wɛrɛ tɛ munumunu a da fɛ wa kɔni nin y'o baara bannen o fana bɔlen koyi i b'a ye fana maa wɛrɛ fana kumana n'o ye docteur Alpha Hadi Koina o fana ale ye géopoliticien ye ale fana y'a jira k'a fɔ min ye ni MINUSMA ka ni kan ninnu ye a ka latɛmɛ anw ka forces armées maliennes ma k'a tɛ kɛ hɛrɛ kɔ wa an sigi bɛ n'o ye koyi wa min ye sebaya ni u jɔnjɔ ye k'an n'o sɔrɔ ka kunnawolo ka ɲɛsin maliden ma min ye forces armées maliennes ye u kali k'a dun fini in donna ni kan min ye bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ fɛrɛ ka faga ka ban n'o tɛ sema n'a nɔfɛmaw k'u hakilina tɛ ɲɛnabɔ maa minnu bɛ Bamakɔ yan o minnu bɛ jamana kɔ kan o n'aw hakilina de ye k'aw bɛ coordination des mouvements de l'Azawadi ko k'o de dɛmɛ a ka taabolo cɛjugu kan n'Ala sɔnna ma bɛɛ lajɛlen u n'a don bɛrɛ la nin kun ye sɛbɛn min y'a sama ka bɔ Mali tribune kɔnɔ ka jɛ k'a sɛbɛn u ka fasiri Bɔkari Tarawele hali bi bɛ ko min na o ma ban Nouvelle Horizon maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ ko Mahamani Touré Mahamani ko a ko ba tɔgɔ tɛ se ka bɔ a golo la Bɔkari min ye Imam Mamu Diko ye Bɔkari a ka tɔn n'o ye Semasi ye Bɔkari k'u kɛn bɛ ka ŋaniya kɛ ŋaniya min don o de ye ka bɔ ka taama Bɔkari ni Ala ye jumadon yira an na sɛbɛnnikɛla ko e ko a ko in ma don bɛrɛ la de sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye yuguyuguli ye i b'a ye k'a fɔ Imam Mamu Diko Bɔkari min ye camancɛ fanga ɲɛmaaw ye a na kɛ n'u kɛn bɛ k'u kɔ don a la n'i dun ye Imam Mamu Diko ka taabolo lajɛ Bɔkari i b'a ye k'a fɔ maa don a ka di kuma bɛɛ a k'a yɛrɛ bolo ja yira jamana ɲɛmaaw la Bɔkari min ye wulikajɔ caman kɛra a fɛ jamana in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko fanga kɔrɔ min binna n'o i bɛ kɛ ka fanga ye a ko n'i y'a binbagaw lajɛ maa min kologirɛnla ko la n'a kun t'a la a ka gɛlɛn ni fanga in bɛ bi o de Imam Mamu Diko ye sɛbɛnnikɛla ko n'o ye M5RP ye maa minnu y'a kɛnɛ sigi sen kan n'a yɛrɛw tun bɛ k'ale yɛrɛ ka yɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko
a ko Imam Mahmud Diko n'a duma k'a fɔ cɛmancɛ fanga ɲɛmaw y'u sigi k'u miiri ni ka jateminɛ kɛ Bugari a ka ko taabolo kan ni k'a mana k'a ka tarikiw lajɛ ka palmarèsiw lajɛ Bugari min kɔni ye k'u kɔ don a la k'a sababu kɛ a yɛrɛ ka ko taabolo ye Bugari n'i ye Imam Mahmud Diko lajɛ a mɛnna mankun na Bugari e ko a tɛ fɛ ka bɔ de ka n'a yɛrɛ yira jamanadenw ma min ye a ka tɔn ye n'o ye semasi ye a kɛmɛ ka maa min ta k'o bila ɲɛmaya la o de ye Yusufu Daba Jawara ye sɛbɛnnikɛla ko u ye kunkan gosi sabu n'i ye min bɛ baladenni da a y'a mɛn balaba da min ye Yusufu Daba Jawara a ye kunkan gosi k'olu bɛna bɔ ka taama in o kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw u y'a yira k'a fɔ ko masakɛ Kalafili a tɛna se ka kɛ février 2024 mun na dɔ bɛna fara kan o tuma ko kɔ mɔna kan min ka jɛgɛ ka kilo kan n'a dun ma k'a fɔ k'u ye layidu ta n'u dɛsɛra ka Kalafili labɛn Bugari k'u kɔ don fanga la min ye civil dɔ o bɛna fanga ta olu kan bɛ civil jumɛn ma k'o bɛn na bɛɛ de bɛ ka ɲininkali kɛ wa ne ye nin fɔ dɛ ni san 2012 Amadu Aya n'a ka maaw fɛn min y'u sɔrɔ ni Asimi n'a ka maaw tu sɔrɔ u kana bɛ a tigɛ abada tu sɔrɔ wa mɛ min f'u ɲɛna n'u m'u sen bɔ diinɛ mɔgɔ ninnu an mago bɛ sa Bugari Tarawele sɛbɛnnikɛla n'o ye Mamani Ture Mamani ye min sɛbɛn Bugari b'a ye k'a fɔ min kɔni ye Imam Mahmud Diko ye Bugari a ka tɔn ɲɛma u tuma k'olu bɛna taama bolo da k'olu ka taama ŋaniya filɛ nin ye Bugari min ye société civile ye olu kɔni caman y'a yira k'a fɔ ko nin t'o waati ye n'i ye jamana in lajɛ Bugari an bɛ ka min kɔni kabako da Bamancu kan Bugari Bamancu bɛ ka kɛlɛ kɛ Mali de anw dan bɛ sunɔgɔ la yan anw bɛ janga walaki la yan maa dɔw de bɛ nɛgɛ kisɛ ni ɲɔgɔn cɛ Bugari n'olu y'a mɛn k'a fɔ ko anw de bɛ ka taama bolo da k'an bɛ jɔyɔrɔ ko kɛlɛ la bɛ nafolo ko kɛlɛ la sabu n'i ye nin taamaw lajɛ a bɛɛ ye jɔyɔrɔ ko ni nafolo ko kɛlɛ ye Bugari ko a b'u fari fa wa a b'u galabu ja u bɛ marifa bila u bɛna dɛ n'o kɛra jamana bɛ bilen yan sɛbɛnnikɛla ko Bugari maa jumɛn b'i to i yɛrɛ ma nin waati la k'i bɛ min kɔni ye taama bolo da Mali kɔnɔ ni Mali ka di i ye n'i bɛ Mali ka hɛrɛ fɛ maa t'a fɔ ko taama tigɛ jamana kɔnɔ dɛ nka waatiw de bɛ kow la Bugari n'i y'a lajɛ min ye an ka sɛnikaw ye u ni jamana ye tigɛnɔbila kɛ nin waati kɛrɛnkɛrɛnnenw kɔnɔ u ka laɲiniw u y'a bɛɛ lajɛlen sɛmɛ kɛrɛfɛ Bugari jamana kama n'i y'a mɛn k'i bɛ laɲini k'i bɛ jamana de kɔnɔ n'o jamana tɛ e bɛ mun de ɲini bilen n'i y'a mɛn i bɛ marché yɛrɛ ko jamana de bɛ n'o tɛ e bɛ mun ɲini bilen sɛbɛnnikɛla ko min ye Imam Mahmud Diko ye a dabali ka bon a fɛrɛ ka bon Bugari ka min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye k'a wele ka kɔfilɛ k'a la ka jɔni d'a ma walima ka jɔyɔrɔ dɔ d'a ma wari fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ ka sɔrɔ sisan n'o bɛ ka bɔ Zomba kule ninnu bolo o wariw de bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka minɛnw san sɛbɛnnikɛla ko Bugari n'i y'a lajɛ min kɔni ye jamanadenw ye ka fanga tigilamɔgɔ k'u sɔnni k'u lajɛ k'u ɲɔri k'u lajɛ n'u b'u ja kan walima n'u bɛna b'u ja kan n'ale ka ko bɛna kɛ cogo di Bugari e ko nin baara a bɛ bila o de minɛn kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min kɔni wulikajɔ caman kɛra sabu au conseil islamique du Mali ale ɲɛmaaba n'o ye Cheikh Ousmane Madani Cherifu Hayidara Bugari ale ni a jɛɲɔgɔn caman bɛ yen olu wulila ka taa fɛ n'i y'o lajɛ o ye vice président ye n'o ye Ibrahima Kontaw ye Cerno Adi Umar Camu Bugari ka taa bila maître Ndiaye la olu wulila ni ka taa la kuma ɲɔgɔnya ka taa yira la k'a fɔ nin t'a waati ye bɛɛ lajɛlen kan k'i ka ŋaniya yira jamana kɔnɔ nka ko bɛɛ n'a waati don sɛbɛnnikɛla ko a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen kunnafoni dɔ fana fɔra k'a yira k'a fɔ min ye ministre Ablaye Mayiga ye ministre de la décentralisation Bugari ko fana kumana fɛ ale kɔni ka tweet k'ale bɔra k'a yɛrɛ jɛya k'a yira k'a fɔ k'ale taara jumɛn de fɔ maa jumɛn ye o tuma ko k'ale tɔgɔ fɔ ka bɔ a la a ma taa fɛn fɔ maa ye a tɛna fɛn fɔ maa ye bawo u y'a jira k'a fɔ ko Serifukɛ n'i y'a ye a taara n'o ye Serifu Ousmane Madani Hayidara ko transition maaw de y'a ci maa si foyi o y'a ko lajɛ a bɛɛ ye olu ma maa si ci u ma maa ci wa u maa ci ni maa min bɔra ka taama o tuma ni min fana bɔra la o ka ɲini ɲɛ e kɔni i tɛ jɔ tugun i bɛ mɛn taama de la sa sɛbɛnnikɛla ko Bugari n'i ye malidenw ye ka wuli ka karanga da Bugari o b'a yira k'a fɔ Mali tɛ kulonkɛ malidenw bolo Bugari min kɔni Mali ye Bugari abada min ye an bɛ ka sebaa sɔrɔ tuma min na o de kan ka kɛ bolodiɲɔgɔnma ye o de kan ka kɛ bonya ni karama ye o de kan ka kɛ nisɔndiya ye nka n'o kɛra kɛlɛ ni juru kun samani ye k'an bɛ taa min min ye taama ye Bugari e ko a bɔra de a kɔni fɔlen don nka min kɔni laɲini mun taara k'u sɛgɛrɛ Bugari ko jaabi kɔni o n'a fɔ maaw ye tile fila in na n'i y'a lajɛ min kɔni Imam Mahmud Diko ye k'ale ye pankuru ta ka taa Arabi Saoudite a taara Imura la ni Imura banna a bɛ tila ka taa lajɛ dɔ fana la a fila bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na ye a ko tɔ na k'ale kɔfɛ yan kunnafoni filɛ donc mɔgɔw la motiver olu bɛna bɔ ka taama ale yɛrɛ min ye ko kunba ye a tɛ yan Nouvelle Horizon Mamadi Ture an ye ni sɔrɔ a kɔnɔ sɔgɔmaden na an bɛ taa Jibi fan fɛ jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako
K'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye. Wajabate ni yente ka doni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko info matin sɔgɔmada la kunnafoni n'i y'a ta k'a lajɛ e ko ka sanga bamanjilakaw n'o ye Mamurutilew jatigɛ wale kɛbaw olu ka wulikajɔ min n'a bɔla ka kɛ sabu ye ni an ka jikankulun dɔ bɛ n'a bɛ wele ko Baton Tombouctou ni ka dankari kɛ o n'a kɔnɔminɛw na wa n'i y'o fana lajɛ o waatinin kelen kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ Gao kɔnɔna na Kanfirun Al-Azhar i b'a ye k'a fɔ dankarikɛla o kan fana na min kamikazuw ye yɛrɛ fasu mugu pɛrɛntɔw siri u yɛrɛ la walima k'a don bolimafɛnw na ni ka taa foro jamamayɔrɔ la n'i ye kow ta k'a lajɛ o baara bɔ ka kɛ bɛɛ lajɛlen kɔni dusuma kasa la wa n'i y'a lajɛ Gao kafotigi n'o ye gouverneur ye général de brigade Musa Traoré ale kɔni a ye décision dɔ ta sariya bolo min ni a bɛ wele ko décision numéro 2023 min kɔni n'i y'a lajɛ 0039 GRG n'i y'o lajɛ o tɛ dɔwɛrɛ ko fɔ dɛ min ye mobili fɛn fɛn kɔni bɛ yen n'e tɛ sɔrɔdasi mobili ye ni plaque d'immatriculation min bɛ mobili yɛrɛ bugunatigɛli ni k'a farafasiyali di k'o tɛ i la e man ka boli k'a fɔ ko n bɛ vitre kɛ finman fana ye walasa n ka fɛrɛ n ka kolokojuguya ni n ka jugujuguya ma o fana mobiliw k'u t'a la ka boli tugun n'i y'a lajɛ min ye général ka nin hakilina ye a kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'a minɛ Gao mara ale y'o gouverneur ye n'o ye a kafotigi ye wa min ye nɛgɛ kaɲɛ 22 n'o nana gosila bɛɛ i b'a ye fo ka taa se sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 6 ma min ye nin mobili kofɔlen ninnu ye a tɛ k'u la u ka munumunu salo kɛ bawo a bɛ kɛ sabu ye jamanadenw bolo minɛ bɛ se ka lakana cogo min na min ye bamanjɛ wale ni ka fu siri a la ka dankari kɛ a la min ye général ka wulikajɔ ye a kɔni ye nin hakilina in bɔ ni k'a bin hakilina in bɔ ka bin i b'a ye k'a fɔ o délai e ko o ma kuncɛ septembre kalo n'i y'o fana lajɛ o ye octobre ni ka o ta min bɛ taa kuncɛ novembre fana na min kɔni senfɛ kalo kelen bɔ ɲɔgɔn ko tile 30 i b'a ye k'a fɔ délai in kɔni a mɔnɔbɔla ni ka sarada o kɔnɔna na wa min ye général halisa a ka hakilinaw ye jamanadenw n'u bolo minɛ i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na u bɛ se ka lakana maa o maa bɛ yen ko ne kɔni ma nin sariya ninnu n'i m'a labato bawo maliden dɔw bɛ yen ni kuman'u fɛ o tɛ kumakan mɛn koyi ni ma tasuma de da u tigɛ u t'a faamuya min ye véhicule non immatriculés ye plaque tɛ mobili minnu na ani mobili minnu bɛ yen n'u vitre ye finman ye i t'i to kɛnɛmana na ni ka fɛn y'a kɔnɔ o kɔni boli k'a daminɛ nɛgɛ kaɲɛ 22 dara mana gosi fo ka taa se o dugujɛ sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 6 ma o kɔni mobili ninnu man ka ye circulation na min kɔni senfɛ sa i b'a ye halisa laraweliw ani sɛgɛsɛgɛliw ni mɔmɔliw olu bɛ u bɛ boloda anw ka finitigilakaw fɛ waasa min ye nin hakilina ninnu ye a bɛɛ lajɛlen a ka se ka don bɛrɛ la maa o maa bɛ yen sa ko e de bɛ na nin sariya lasɔsɔ n'i y'a lasɔsɔ n'i ye dan sago dan yɛrɛ bɛ sago i kan nin kun ye sɛbɛn min y'a sama ka bɔ info matin kɔnɔna na Abdoulaye Ouattara a ka fasiri Soleil Hebdo sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ ko Zanjara Bakari Zanjara a ko min ye Kanbila commune ye Bakari an ka taa min ye dugukolo ŋanamu-ŋanamukɛlaw ye Bakari e ko olu b'u sɔn hali bi min ye dugukolo ŋanamu-ŋanamukɛlaw ye Bakari i ta tɛ fɛn min ye Bakari ni ka wuli ka taa mɛtiri da o la jango i bɛ se ka kɛ bana ye tilekuncɛ yɛrɛ fɛ Bakari ba ye k'a fɔ o de bolodalen bɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ Kanbila commune Bakari ale ni Kati min ye commune olu bɛ dancɛ bɔ ani i n'a fɔ ani commune wɛrɛ bɛ dancɛ bɔ cogo min na Bakari n'i y'a lajɛ kɛnɛfiyɛbaw de bɛ yen nka min kɔni ye kɛnɛfiyɛ minnu bɛ yen Bakari ba ye k'a fɔ min kɔni a tigintan tɛ kɛnɛ o kɛnɛ bɛ Bakari tigi dɔ b'a la ni min ta tɛ titiri ye Bakari o ta y'a ka permis ye i b'a ye k'a fɔ ni ŋanamu-ŋanamukɛlaw min ye maaw ka soforokun ye Bakari maaw ka fa dugukolo ye Bakari min ye misi wɛrɛw ye maaw ka misi miyɔrɔ Bakari min ye maaw ka sɛnɛkɛyɔrɔ ye Bakari ni dugukolo ŋanamu-ŋanamukɛlaw tile ma bɔ ka ban olu de bɛ to munumunu salo la furaw ni ɲɔgɔn cɛ Bakari mɛtiri de b'u bolo haraba i b'a fɔ ko naji bɔn bɛ jakuma tɔn kan sɛbɛnnikɛla ko min ye wulikajɔ ye Bakari u y'o caman de bolo da Bakari maa caman de bɛ kiri kɛnɛ kan wa maa caman de bɛ yen wa filimata tɛ o n'i ye maninfin k'a ɲɛ bɛ haraba ɲumankɛla tɛ i ma ye o de y'a to finitigiw filɛ nin ye u bɛ tiɲɛnikɛla dɔn ka bɔ jama cɛ la parce que a t'a hakili kan o sɛbɛnnikɛla ko Bakari n'i y'a lajɛ min ye Nuhumu Umar Jara ye Bakari ale ye conseil communal ye min ye Kanbila mairie kɔnɔna la Bakari b'a ye k'a fɔ ale kɔni n'i y'a lajɛ i jɔyɔrɔba b'a bolo n'o ye kalanko ka taa bila denmisɛnninw ale ni kɛnɛya o jɔyɔrɔ b'a bolo mairie kɔnɔna la ale ni min ye ɲɛta ye Bakari b'a ye k'a fɔ ale kɔni ye ŋɛɲɛ ɲimi nin ko in na a ko olu mun ye yenkaw ye Bakari fɛn dɔ bɛ ka kɛ fɛn ɲuman tɛ a bɛ cogoya tiɲɛ ta k'a lase bɛɛ lajɛlen ma Bakari
jango politique maw Bakari Baye ka fo tɔgɔ duman tɛ min ye maa tiɲɛn'u ye maa minnu bɛ ka dugu bɛɛ lajɛlen tɔnɔmada ni k'u feere min ye cikɛyɔrɔw ye a ko n'u ma wuli k'u jɔ Bakari ni ka wele da ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma Bakari ko Kanbila kɔni Bakari Baye k'a fɔ ko sini tɛna k'a ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min kɔni wuli ka jɔ ye a y'a ɲini min ye Georges Kane fɛ n'o ye Kanbila commune maire ye Bakari Baye k'a fɔ ale yɛrɛ ka wuli ka jɔ maa dumanba ale ka timinandiya Bakari min ye ŋanamu a dat'o la Bakari Baye k'a fɔ n'u Umaru Jara ale kɔni ye laɲini kɛ jan k'u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jɛ k'u fanga fara ɲɔgɔn kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ni ŋanamu-ŋanamukɛlaw ye Bakari Baye k'a fɔ u ye maa min sigi u sentigɛ kɔnɔ u ye ji da maa min ɲɛna Bakari dan t'o la Bakari min ye dagani minnu bɛ u ye minnu dayɛlɛ dan t'o la Bakari min ye moto ni mobili ye k'o san tilegan de fɛ k'a sɔrɔ u tɛ baara wɛrɛ la dan t'o la min ye villaw ye k'o jɔ min ye fura kɔnɔna la u y'o min fana kɛ dan t'o la maa t'u ka baara dɔn ŋanamu kɔ sɛbɛnnikɛla ko Bakari min ye weleweleda kɔni ɲɛsinna ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma Bakari wulikajɔ kuma sera tigɛdiɲɔgɔnma kuma sera min ye faso kanu kuma sera Bakari janko maa minnu bɛ ka ni ŋanamu dugukolo ta ni ka se ka commune sɛgɛrɛ ka cuwakiɲɛ ta ka lagosi ta k'a ɲɛsin politikimaw ni maire n'a ka jama ma k'a ɲɛsin dugutigilakaw ma Bakari k'u tunu sigi k'o lajɛ bilen min ye partenaires ye dugutigilakaw laadalamaw bɛɛ lajɛlen kɔni jɛmɛni ka fara Nuhu Umaru Jara a n'a ka jamakulu kan u ye kɛlɛ mun daminɛ k'u b'u kɔ fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ fo ka taa fɔ k'u ye sebaya sɔrɔ ŋanamu sa k'a bɛ mɛn fan wɛrɛ fɛ dugukolo kan taraki ka bɔ maa wɛrɛ bolo k'a tɛna mɛn Kanbila commune kɔnɔ bilen kunnafoni filanin ye an ye min bɔ Soleil Hebdo kɔnɔ Zan Jara ale ka sɛbɛnni don Bɔjɛbate Zan Jara ka fara Soleil Hebdo fasɛrɛjɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo l'indicateur du renouveau maa min ka fasiri ye nin ye o ye Seydou Jara ye ale tun ye taamaden ciden kɛrɛnkɛrɛnlen ye min an ka premier ministre kɔrɔ n'o ye Modibo Sidibe ye far an ka wuli parti des forces alternatives pour le renouveau et l'émergence balateliya la ni bakurunbala ko far an ka wuli o ɲɛmaaba n'o ye premier ministre kɔrɔ Modibo Sidibe ye ale kɔni a tun bɛ taamana duwakun laban tɛmɛlenw na octobre kalo tile 6 fo k'a se a tile 8 ma san 2023 Mopti mara kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnya Salo Sori Bamba o kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ taama in kun bila an bɛ minɛn min kɔnɔ o de ye ka taama hakilina minnu bɛ a la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kalata n'o baara o yɛrɛ ko fɔ dangan dayɛlɛ la a ka se ka a ka taabolo ani a ka hakilina n'an ko a ma a ka politiki k'o ka se ka o ɲɛfɔ jamanadenw ye ka taama k'u sɛgɛrɛ u sigiyɔrɔw la ka se ka taa o baaraw boloda o kun ye taama in kunba ye min kɛla octobre kalo tile 6 ka se a tile 8 ma wa n'i y'a lajɛ min ye an ka premier ministre kɔrɔ Modibo Sidibe ala ma hinɛ général Amadou Toumani Touré o ka premier ministre kɔrɔ don wa initiative wuri o kɔni o hakilinaw dala ale de fɛ wa n'i y'a lajɛ a ka taama in senfɛ kuma yɛrɛ kunsigi bɛ kuma bakolo min kan n'o ye thème ye o de ye ka lakanabaliya ni ka o kɛlɛ ko wa ko o kɛlɛtɔ la min ye sigida ye walima marabolo a ka sɔrɔ ka se k'a yiriwa k'a sinsin ni hakilinaw ni fɛɛrɛ kuraw ye o kɔni ko o bɛ se ka don bɛrɛ la n'i y'a ta k'a lajɛ Modibo kɛlen ka kuma ta a y'a jira k'a fɔ a nana bɔ mɔptikaw ye labɔ ka na bɔ aw ye a nɛgɛlankolon mana hakilina min bɛnna o de ye jamana lakanabaliya n'a ma ɲɛ k'a fɔ o kɔni o bɛ jamana kɔnɔna na hali n'a sɔrɔla sɔrɔdasiw b'a la k'u sɔn wa min ye bamajiyaw ni mamurutilenw ka bingali wale olu b'a la ka kɛlɛ anw ka forces armées maliennes fɛ ko nka ko min ye politikimaw ye olu fana kan k'u sow ka fa wa o de y'a nakunba ye Mopti kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ Mopti ye yɔrɔ ye bawo n'i y'anw ka jamana yɛrɛ seleke naani lajɛ marabolo bɛɛ n'a ka hakilina marabolo bɛɛ n'a sigicogo nka Mopti ne y'o lajɛ i bɛ ɲɛsin fɛn min ma n'a bɛ jigin hakili la o de ye malosɛnɛ ye ka taa se mɔni ma ka taa se baganmara ma zolen dayɔrɔ n'o ye tourisme ye ka se ka o do bala wa a ka hakilina a turu bɛ nin bɔlɔ damadɔ kan wa a y'a jira fana k'a fɔ ni danaya dala a kan n'a kɛra jamanakuntigi ye waati nataw la a hakilina a bɛ ta ka ɲɛsin nin bɔlɔ damadɔ ma wa n'i y'a lajɛ fana k'a to premier ministre y'a la yan'a k'a bila k'a to ni Amadou Toumani Touré ala ka hinɛ a la k'a to o ka premier ministre y'a la i b'a ye k'a fɔ k'u ye baara kunba caman kɛ port sec o y'o dilan Mopti kɔnɔna na min ye kɔna ye o port sec in dilanna ye ne o fana bɔlen koyi hôpital Somilo Dolo de Mopti o jɔ la o de senfɛ o fana bɔlen koyi i b'a ye k'a fɔ hakilina kumaba caman bɛ yen n'olu tala ka ɲɛsin route de poisson n'o ye siraba belebele dɔ ka dilan jɛgɛw minnu bɛ bɔ ba kɔnɔna na olu
u kene fara uzulonga ulu be sira munu mine ka jeze jamana konnana o sira belebele talla o hagilno mbola alela wani ya la yakobra ako ni hagilna nunu wana kaseka udo berala o teta na fuluko ateta mi ye de menyo munu be nu be jamana kono wali ma jamana ko ka ulu tega nu senga seka do barala wa kuni dana dalaka wati ni do na tawla mi bangi misanu ye namba wele ko microfinance o be dayele mi ambalaka ye katase ando amso ma ulu koni ulu deme be ye dubela jele deme ba no lu ka yirwali na sinzina na volo sorokunda ka be ke sabu ni ga du ni ka yirwa ambalaka ulu ka ko ka gelama demsela ko ka gelama ga musumanu no ye jeune vieux ulu fana ka ko ka gelama ba ulu ka hagilla nu ka deme ni yo sinzi ulu nove abeke sabu ye jamana ere ga nyeta ku ni ka sega abama ka tabe mi ye murbu siribe akasega ni hagilla ni ga sinzi mopti konnana mi ayere ka lafazal tonje kulu badoye ni abe wele ko murbo edemeton olu munu bolofara munu be mopti de olu de ya wele akasega ta ga projet de société kasega ta o nyefo mi ye jamana dun ye munu zigi me mopti marakonnana ko kasega dodo ala waya jira fana ka fo mi amoye hakilna njigi hakilna bora murbula mi assurance maladie obligatoire a bora murbula o jon be bibi na mi dala ka assurance maladie obligatoire ni ka nobo mi ye murbo ye mado chepuma bado mi na hakilna na ya taka dakenaka na wale ala abeke fie boda mabaye jamana dekilna belajilema waya jira fana ka fo ni wuligajo ukoni atna danzrala anani wuligajo ana wuligajo woroke ni ngove kanyeshanga marabulu weroma munu nzeve ananya folige hakilna munu be ala jamana ka yirwali jamana ka sinzili wa mi onga finidigla ka we ayulu foko zebe ba ulube baramina ube wuligajo mina koni ya mi nyona politiki kalate ibaye ka fo jamana basigi de ba fando ve Allah sallallahu fa bela jile masaka kuruvolo ga ajigi dama ga wati ne dona to konna ala teme mi lakana ye kafiye na ci jamana seligi nani bela jile konna ni we sebe mina ya sama ga bolle indicateur du renouveau kono ci de ngara le mi ngba no fe no ode sedu e jaray la preuve bari mami esebeni ke atoye ko Umaru Konate no ye baru kolontigi ye bari ankata joila bani ko joila region kurakurani bari min ye sergili kurakurani do fana be no ye masigi ye bari min ye association pour le développement du cercle de masigi bari ku ye u ka bara nundo bari ku ka akilno fo dugu don ye sebeni kala ko bari min ye sebiri temene ye octobre kalo kle wolonvla bari min ye masigi ale mairie kono bogari koni kene akara kene salim baye bogari ni ya laje minye masiki kauye bogari kata bla min koni nyanchila kauye bogari baye ka fo bela jelen yipmbe kene konnala bogari mama to ko abada ako ni ye ni ton naje no ye ADCM ye bogari baye ka fo mamunu sigilembe Bamako ya no ye masiki kauye bogari ulude koni farala nyanka ni ku sigi ku mirika kili jagabo abarata bogari minye sodon jidon iyere doni nyogonte anga dugu ko bina ketodi anga fara nyonga anga deme buluda tibengela ko bogari minye makorobaw ye bogari minye demison ye bogari uya akilu jagabo bogari anga fara nyonga anga ta dugula sabu min ko ne anga dugu ye mashitina sika yirwa on yere ko nan deme kanga warafa wara kunyanfa fe yere ka soro ye tibengela yira ka fo minye ni association belele banye bogari minye commune fly uyunga ne yoke kelenye no ye masiki commune katabla minye nyanchila ye bogari baye ka fo dugutugu katabla minye makorobaw ye bela jelen ya yira ka fo ni ye faso kunganko ye ni tena lakali an ye abena ke an yere nyana tibeni ko akoni ya laje minye Karim Kulubali ye nale masiki dugutugi ka chide bogale ko ni ko ni sonja bato makaka tasuma fifa ni nunji ma fa daji ba fa akoni ko ni ma totulula ni yulu sewa kulu yiriwa ni ye dugu ka nyeta kenadi ye minye masiki komini o mairie no ye bafutugi Kulubali ye ale fena ka ni sonja yira ka fo ni ngone ka ngoni bo dugu don sina sabu ni ya la association mena wulika jomin kai bogadi ni ka plan d'action laje mimba kono dorate dugu ka nyeta dugu ka yiriwa dugu ka sangorota minye Sulemani Mariko ye bogadi baye ka fo ale ye min koni nyanjila ale mairie bogadi ale fena ka ni sonja yira ka yira ka fo min koni masiki mairie min fo kale bo no fo fini bo fo nere bo Amadou Tukola ale ye maire koro ye bogadi minye nyanjila ye ale fena yira ka fo bogadi min koni ni wulika joye bogadi kale ka deme bela jeli kan ka wulika joke nugu tikadi nyoma sabu ko bogadi ko ni yefien kura do wuli tola ye bogadi ni ya laje alibi minye ADCM ale nyema ba
ni oye Mamadou Sidibé ye Mamadou Sidibé ko bolo dugoni kelen te beleta ni ya me ton sigira Bokari absorola beni kono asorola wulika jodi kono Bokari min ko ni ye ku kolo dugu ye ku kolo dugu ka kilnaw ye olu ka plan d'action te dore ye Bokari o de ye min ye kenaya ye min ye sanuya ye min ye nyeta ye dugu mago be fon fena u keme ko de nyini ko nyedon nu yo nyini ko nyedon Bokari dore tu bolo o de kasi ko bara ku bolo la dugu don ye dugu don be se ka bo toro kono dugu don be se ka lafiya soro dugu don be se ka yiriwa soro dugu yera be se ka bo yele na Bokari ku kan ngani ya flani ye ko ka fendo fo ka nogo bola amadabo politique ton kama politique mo kana tu fere kula amadabo yira kama yira law kana tu fere kula adabora dugu kanu dugu ka nisondia dugu ka bonnogola dugu ka yiriwa u ya dabo de kama ni mami ya don ki bi se ko ke ibi na ba ke nyugon fe ni ya don ki ti se ko ke Bokari ku ya farima elani amadabo politique kama yira te kuna foni flani anye mimbo la preuve Umar Konate Baru Kolontigi ale ka sebeni do boja wate la preuve ka fara Umar Konate ka ambu belajele fu ni ya taka laje ni entega do ni seben bebo seben minu oko ama aiwa mi Sud Info apo Sud Matin ni uga fasiri ukoni ajira saka fo mi wulika joy ukoni bala ka ke mi SMS nyema abe wulika jola waga wulika jo ni ya laje akunte dore jamana du ani barakela mununu lu be SMS kono no kes malien de sécurité sociale ulu be sega lafia soro chokobina o lafia yini dola ni ya laje uteta wulika joko uteta chesrigo isiaka kone ale de kes malien de sécurité sociale o nyema bayi wani ya laje fana mi saoza moi docteur Buru no ye enyo me kaloye mi beden keleli kaloye o konu obetani ga nyema ya anga jamana nyema ove mi bara nunduna anga chamandero fanga nyema ve no colonel Asim Egweitaye o bara nundule ko fe ibaye ka fo mi segwere joy e do akun volay moi docteur Buru konana o tala ni go denfaya ni ko odisha ka konema akoni ataro waya ya rafa jamana ga fadu gologa no ye segwere joy marabulu nani na wani ya laje o wuligajo baro bela jile bale semesesi jabala mimbe ibado ayere munumunu saloge u bawo ayenya ya joro ke semesesi la segu yani abeba makolla zoro wani yo fana laje ayajira fana ko ngata bonga baragelawe sendo ne nyamaye ga manga sigite nganga tabo mamunun be no lube barala ka kene nine be to gonu manzoro ukote lamebo ga hageto mani vinfa o to te do iga zunguru digala ga atokodma abe manifinga kanusi ni ya laje mi ye ni wulika doye ka sabati ishaka koneve CMSC DG akoni akunte dore kata CMSC bulofara mbese gonnana kasika ta kumanyoya baragala chemani muzuma demsani mabakoro ku nyininga gelad mombe audalaya al nasrullah ya rabe chama galama abe sika ke maworo be ulube fendo wera doala gele akunda alete mindo bo ma chama be bibi na jamana ngoro ubesra nyema nya kapuma gana yere yamoriadi gelad mombe audala ya do sra oyekoni oyesra lablale chama be ulu ya jira ka fo mi erezo koe mi uka erezo e ubesika kalanzo chukumna bo makola kuna foni do be erezo ko keme problemi ubolo mi uka bara uye waniya laje krengera ni ala uka saban fura munum be sani abe wele ko fede zwe ulu koni erezo keme sabu o traitement ko bara gelea ubolo wa mi recouvrement fana ye o fana o gelea ledu waniya laje fana mi ni manunu ye uya jira ka fo directeur be fo aga wulika jola wa directeur fana ko ningele ya nunu soni dale ko tege dale ko ka sigi aka akuka na fere nyinula ko ka ka be femi vravo o de ale na frodema kana bogosi sala akeme ka hagna minda o de aka baragede nunu no e baragalo ye uka se ka kala doga faroga dondaga mi SMS si bare mamunu be bu uka du kono ku segere uluka se ka lafia so ka soro amake ni nyama era ka wulika joye ki dado bara do tamula mi kalae ayisi zoka ko ka bi siji femi varaga no e chamojoro fanga era nyama ka wulika jona ka haglnai o ye demsala go ye munu be chegede ngonnana ko lu de chegede zine sigi ko no lu ma kalango nyuma zoro ko yale ma ko ma be sigi jigida uka do wati na to konnana wa ka be gele ya ko wa ko hagla mi vle ana fere ni dabali suku bele jele tige kala ka ta ka nyeshuma akira sa munu mena kala mali konnana ya wal mu be blaka ta jamana waraga ka saka ta ni bara ni ka saka ta do foro
ka donta ka ko fere na tigɛ ko no sugandili fana bɛ kɛ o sugandili k'a bɛ kɛ jɛlenya kɔnɔ a tɛ fɔ ko karisa ni karisa ka surun walima nin ye karisa la ko ka maa ye o bɛ fisaya ni maa tɔw ye minnu n'a ka kan olu ta ko o ka o sugandili o bɛ kɛ jɛlenya kɔnɔ nin ko ye sɛbɛn min y'a sama ka bɔ Sudmata kɔnɔna na olu fana y'a sɔrɔ CMSS o ka kunnafoni dila n'o ye Fatumata Macham Kone u ka wuli ka jɔ kɔnɔ an bɛ taa Jibi ale fan fɛ Jɛka pub k'a ka